Vive Ségou, vive le Mali, vive l'unité retrouvée de mon peuple, vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps, Adama Keïta Kora. Aussi, un maître d'Ungoni, un autre fils, Asaba Dramé. Imaku, Fama, Imakunde. An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw minnu sɔgɔlen don an na arajoso kan minnu sɔgɔlen don an na bɔlɔlɔ sira fɛ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni wula k'a fɔ ko an ka baabu n'o o ye an ka kunnafoniw ye wuladafɛta nin y'o kɛnɛ sigilen ye bi alamisadonya in na tubabukalo tile 28 desanburu kalo an bɛ ale la san 2023 kunungo menakakaw olu fɛ Mali finitigiw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin mɔbili dɔ ma mɔbili min kun ni ale kun palen no mugujugu la mɔbili in kɔni u ye ale bɔ baara la ni drone ale ye Segu Mopti ka taa se Baɲangara ale ni san marabolo ma wulikajɔ bɛ ka kɛ nin waati na yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na Tɔnbɔkutukaw fɛ yen Tɔnbɔkutu olu ka gouverneur kɔni ale ye wulikajɔ kɛ ka taa se finitigiw ma u bɛ baara min na k'u waleɲuman dɔn o la gouverneur n'o ye commissaire Bakun Kante ye ale kɔni ye Walumasiri tabaw ka ɲɛmaa olu fo min ye Kanfɔr Cheick Sidibe ka ye o kɔnɔna na Tɔnbɔkutukaw fɛ yen baara minnu bɛ ka k'u fɛ nin waati na k'u waleɲuman dɔn o la u ka dɔ fara a kan halisa jamanadenw ka bɛ se ka basigi cogo min na ka lafiya nka o fana kɔnɔna na larawulili dɔw fana kɛra ye finitigiw fɛ o finitigiw y'a jira k'a fɔ ko su o su sa u na o kɛ sabula Gawokaw ka kuma cayara nin waati in na ko couvre-feu ni a ta bɛɛ ko min ye kurantigɛ bɛ sɔn cogo min na maaw kɔni bin bɛ ka k'u ka sufɛlaw la kosɛbɛ Gawo ale dugu kɔnɔna na MINUSMA dagayɔrɔ min bɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen o datugura bi MINUSMA ale ka maa minnu bɛ o kɔnɔna na sa olu kɔni y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ a yera k'a fɔ ko o kɛnɛ ka sa min ye Egyptekaw ye olu tun ye minɛn minnu ta ka na a ye n'u ka sɔrɔdasiw tun kan ka baara kɛ o ye olu y'o di Mali finitigiw ma MINUSMA maaw min ye Tumutu gouverneur ye ka taa se Tumutu maire ma maa mafalen minnu bɛ yen an'u ka maa minnu tora yan kɔni u y'a jira k'a fɔ ko nin y'olu taalen de pewu ka bɔ Tumutu kɔnɔna na o sigiyɔrɔ min bɛ yen o bɛ latigɛ o bɛ latɛmɛ Mali finitigiw olu ka bolo kan basigi ni lafiya olu hukumu kɔnɔna na min ye gouverneur ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛra bi Tumutu ale kɔnɔna na su in na an na an da don o la k'ale fɛsɛfɛsɛya kosɛbɛ Orange réseau o kun tigɛlen don Menakakaw fɛ nin waati in na ko o nana yaasa min ye dugudenw u bɛ se k'u sago sɔrɔ cogo min ka kunna kibaruyaw di u y'a jira k'a fɔ ko Orange réseau in tigɛra bingali laban min n'o kɛra Bamacɛwale ni walekɛbaw fɛ o de y'a to sa o réseau kun tigɛra wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa ko réseau sera ka ɲɛ sɔrɔ bi min ye dugudenw bɛɛ lajɛlen ka wasa kɔnɔna na Kidalikaw fɛ yen so minnu bɛ yen n'o ye faso ka cakɛ sobaw ye sa n'o y'a sɔrɔ o kun kɛlen don ka sɛbɛnni cɛjugu ni dessin cɛjugu k'o kan olu pɛntirili baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna Kidali ale kɔnɔna na sabula soba ka dɔgɔ bi Kidali kɔnɔna na ni ɲɛgɛn ni drapeau ni fɛn kirikaraw kɛlen tɛ min kan k'o bɛɛ lajɛlen ko ka bɔ yen sa min ye gouverneur ye ale kɔni ye yamaruya di a ka kankɔrɔsigi olu ka o baara kɛ n'o y'a sɔrɔ fan caman fɛ bi yɔrɔ ninnu yɛrɛ caman fana dakarilen don min ye yɔrɔba minnu ye n'o olu bɛ ye dugu kɔnɔna na ni fɛn cɛjugu b'o kan sa ko u bɛna mariji bɔ kan n'o o ye pɛntiri ye yaasa a yɔrɔw yecogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na mɔbili min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko 207 ale kɔni kun bɔra Mopti kɔnɔna na sa k'i kunda Baɲangara kan ko o 207 kɔni a bolibaga filaw ko olu kɔni minɛna Bamaciwale kɛbaw fɛ waleya in kɛra kunnasinigo min ye
u b'a fɔ min ma ko route nationale 15 n'o bɛ bɔ Seware ka taa Baɲangara chauffeur kɛ ani maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko olu bɛɛ lajɛlen tun na ɲugawale ni bamacɛwale kɛbagaw dɔ kɔni y'u minɛ mɔbili in fana kɔnɔna na fana ko taji o de tun b'a kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko nin siraba in kɔni a kuma cayalen don kosɛbɛ sabula nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye maaw ka minɛ sira in kan sira min bɛ bɔ Bankas Baɲangara ka taa Bankas o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kun kɛra wa min ye duguladenw ye u kun siranna min ɲɛ sa o ye k'a fɔ min ye nin sira in ye a lakana ani a tɔpɔtɔli o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na Buguninkaw olu ka gouverneur kura n'o o ye Usumanu Wele ye général de brigade ale kɔni ye baara ta kalikasiyɛn baaraw a y'olu kɛ kunu u ka tribunal kɔnɔna na ale de bɛna bila Keba Sangare nɔ na sa gouverneuriya la Buguninkaw olu fɛ yen baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna min ye dugutigiw ye Buguni maa mafalenbaw politiki mɔgɔw fo ka taa se maa minnu bɛ yen bi ni olu jɔyɔrɔ ka bɔ sariya ko la n'o ye sariya bunda maaw yɛrɛ ye olu yɛrɛ de ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛ u ka tribunal de grande instance kɔnɔ ko wa ko kalikasiyɛn in kɛlen kɔfɛ sa min ye Usumanu Wele ye ale kɔni bɛ se ka baara daminɛ nin waati in na Keba Sangare ni ale welela ka na kɛ Wolomasiri tabaw ka dangan filanan ye ale de bɛna bila o nɔ na Mali jamana ale bɛ wulikajɔ la nin waati in na ka kɛ ni a ka sɛnɛkow ye ko n'i ye sɛnɛko ta k'a jateminɛ farafinna kɔnɔ bi sɛnɛ da dumunifɛn bɛɛ lajɛlen na ko Mali de ye sabanan ye Mali bɛ Uranda kɔfɛ ale ni Maroc min ye Mali sɛnɛkɛlaw ye ko u ye baara min kɛ nin ye k'u b'a fɛ ka o to sen na sabula ɲinan kɔni min ye an fanfɛ bolo fɛ n'o ye Afrique de l'Ouest ye Mali ale ye gale o la sɛnɛkɛko ta nasira fɛ farafinna jɔyɔrɔ sabanan o b'a bolo o bɛ se ka to sen na cogo min na sa ko o baaraw kɔni bɛ sen na ministre de l'agriculture ka ale bɛ o baara la sɔgɔmada in na an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko min ye dugutigilakaw ye ka bɔ Niger Burkina ka fara Mali taw kan olu kɔni taara Sogɛli Kokala fɛ yen min ye u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye nin waati in na jamana saba in ka bolodi ɲɔgɔnma na min ye dugudenw olu bɛ se ka waleya minnu kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen no bi yaasa AES ale bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Sogɛli ye o bɛɛ lajɛlen da u tulo kan Korokaw olu y'a yira k'a fɔ ko nin y'olu dɔgɔkun kelen kɔni ye courant tigɛlen no olu la u bɛ dibi la ye min ye Koro énergie ye u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sɛgɛnnen no kabini décembre kalo ni tile 23 fo ka na se nin waati ma dugu yɛrɛ kɔnɔna na yelen tɛ fan si maaw kɔni bɛ ka yelenninw de mɛnɛmɛnɛ k'u yɛrɛ mago ɲɛ n'o ye fɔlɔ Korokaw ko u bɛna wuli ka jɔ kɛ don nataw la yaasa min ye u ka courant ko a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ko gɛlɛya kelen min bɛ a la ko o ye k'a fɔ ko taji de kɔni o t'u bolo Bamakɔ kɔnɔna na yan sa polisi minnu bɛ Sogonikɔ polisiso la n'o a bɛ fɔ ma 7e arrondissement kɔrɔ olu y'u bolo da maaw kan maa minnu tun bɛ yen n'olu tun kɛlen don ka sɛbɛnjuguw dilan k'o bila visite technique sɛbɛn nɔ na maa saba minnu kɔni minɛna min ye polisilakaw ye n'o o ye commissaire Mane n'a ka maaw ye u bɛ n'olu di sariyatigiw olu ka bolo ka sariya bɛ se cogo min na ka olu sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yan'o cɛ a y'a yira k'a fɔ k'u ka baara minnu bɛ sen na olu bɛna to sen na fana yaasa sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka boloda cogo min Mali ale ni Mauritanie ka taa courant sigi olu fɛ yen olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na courant sunba kelen na o baaraw kɔni o baaraw sigira an yɛrɛ fɛ yan u y'a yira k'a fɔ ko min ye o fana kɛrɛfɛ Mali ni Laginɛ fana kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ courant ko min na o fana baaraw fana sigira an fɛ yan courant ko baaraw wulikajɔ kɛlen don bi kosɛbɛ yaasa min ye Mali yɛrɛ ye a bɛ se ka courant sɔrɔ a yɛrɛ ye degun minnu yera courant tajilama la kɔni ko u b'a fɛ ka olu furakɛ ni sen na ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu bɛna na sinsin barazubaw kan barazi minnu n'olu dɔw baaraw kan ka ban dɔw bɛ olu larawuliw kan ka kɛ nka min ye nin musaka in ye n'o o ye dolari wari sefa wari miliyari 180 ye k'o kɔni bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Mauritanie o bɛna di olu ma u ka se ka o baara sigi sen kan ko n'i y'a ta k'a jateminɛ musaka ko ta nasira la fana ko Mali kɔni ko an ye musaka caman de perdu sen na fo ka taa se sefa wari miliyari 77 ma banque BCEAO ale ka fanfɛla la ka sababuya kɛ min ye an ka wari bɔcogo n'an ka wari doncogo ye an n'an ye degun minnu sɔrɔ Dubaïkaw fɛ yen jɔnjɔnw bɛ ka di nin waati in na jɔnjɔn minnu bɛ ka di sa a kɔni bɛ ka kɛ ka maaw tanu maa minnu ye baara kɛ o de la douane ɲɛmaaba u y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ o ko in kɛnɛ kan n'Ala sɔnna a ma su in na an da don o la k'o fɛsɛfɛsɛ o baaraw olu kɛra cogo min kɔkan kibaruyaw la Beninkaw fɛ yen Benin olu ka port maaw olu tun ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ k'u tun ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin u sigiɲɔgɔn jamanaw ma ko olu gɛrɛntɛw k'olu bɛɛ lajɛlen wulila
wa fana ko min y'a ye k'a fɔ ko ka taa minɛn ta olu fɛ ko dɔ bɛna na bɔ o sɔngɔ na u y'a yira k'a fɔ ko nin ko ninnu bannen n'o ye donni u bɔli olu fɛ yen o sɔnɔgɔyali k'o kɛ kun ye yaasa minɛn minnu bɛ yen ni Niger kɔni ka minɛnw don n'o b'u fɛ olu bɛ se ka bɔ cogo min ani jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ tɛmɛ Niger fɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na bi Niger juraw ka tɔnba n'o o y'u ka chambre de commerce maaw ye u y'a ɲini u ka jamanadenw fɛ u kana taa bɛnɛnkaw fɛ yen sabula olu bolo gɛrɛntɛ min bɛ bɛnɛn kan n'o o ye sanction ye halisa a ma wuli u ka frontière olu datugulen don jamana minnu bɛ yen n'olu ye sɔnɔgɔya k'u ye k'a fɔ k'u ka t'u ka minɛnw ta ye u y'a ɲini u ka jagokɛlaw fɛ olu ka taa minɛn ta u kana taa bɛnɛn fanfɛla la fiyewu hali n'o y'a sɔrɔ ko bɛnɛn kɛlen don ka dɔ bɔ a ka sɔngɔ la nin waati in na kɔdiwarikaw fɛ yen ko taji sɔngɔ bɛna na yɛlɛ k'a sababuya kɛ ko min ye ɲininiw ye maaw mago bɛna kɛ kuran min na ko o kuran barika bɛna na bonya kosɛbɛ ni kuran ɲinini barika bonyana dɔ bɛna na fara kuran yɛrɛ sɔngɔ kan o kuran sɔngɔ yɛlɛ min bɛna na kɛ a bɛ ka kɛ ni Coupe d'Afrique ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ degun ma kɛ u bɛna na dɔ fara a sɔngɔ kan ko o bɛ kɛ fana min ye Banque mondiale ale ka laɲiniba minnu bɛ yen bi ni Côte d'Ivoire b'o hukumu kɔnɔna na a ka se ka olu bato kɔdiwarikaw fɛ Alassane Dramane Ouattara y'a nagakɔrɔmɔgɔ dɔw fana falen tuguni secrétaire général n'o y'u ka gouvernement secrétaire général dangan ye ko u y'o falen maa min taara Alassane Dramane Ouattara fɛ o ye Masere Touré ye ale de tun ye secrétaire général adjoint o baara o dira ale ma sabula maa min tun bɛ n'o tun bɛ o baara la n'o ye Abdramane Cissé ye ale kan ka taa u ka premier ministre jɔyɔrɔ ta min ye gouverneuria ye port autonome na ale kan ka taa o jɔyɔrɔ ta bi na u ka gouverneuria n'o ye Abidjan gouverneuria ye o kan ka di ale ma ale Abdramane Cissé kan ka taa o baara kɛ Abdramane Cissé de tun ye jamanakuntigi ka nagakɔrɔma filanan ye ale jɔyɔrɔ dira Masire Touré ma ni yɛlɛma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ sabula min ye u ka premier ministre min bɛ u kunna nin waati in na n'o ye Robert Begere ye ale tun bɛ jɔyɔrɔ min na o de tun ye Abidjan yɛrɛ gouverneuria o kun jɔyɔrɔ de tun bɛ ale bolo ale nana kɛ premier ministre donc maa wɛrɛ de bilara a nɔ na Alassane Dramane ni yɛlɛmani ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a masurunamaw maa minnu bɛ yen n'olu ka surun a la Ablaye Ouedraogo ni ale ye ministre kɔrɔ ye Burkinakaw fɛ yen u ka jamana ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ kow la sa ni ale yɛrɛ tun ye u ka min ye diɲɛ seleke 4 o sanni feere kow ye u y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tununna nin waati na maa si t'a dɔn k'a fɔ a taara yɔrɔ min na polisi national maaw y'a yira k'a fɔ ko maa min kɔni ko u bɛ k'a ɲini yaasa a bɛ se ka labila cogo min na Benin ale y'a ka suspension min fɔ ninnu ko ko olu sen tɛna na ye o la tuguni Egyptekaw fɛ yen ko min ye maa 10 ɲɔgɔnna ye olu sɔrɔla olu fɛ yen min ye passeport égyptien ko o bɛ olu bolo u kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ nin waati in na min ye Gazakaw olu fɛ yen n'o o ye Palestine ale fanfɛla ye min ye Egypteka ninnu kɔni k'u bɛ ka damakasi kɛ don o don u ka fanga bɛ se ka ɲɛ cogo min na u ma ka na u bɔ nin degun in kɔnɔna na wa k'a waati mɛnna kosɛbɛ kabini kɛlɛ in kɔni daminɛna sa olu yɛrɛ bɛ ka nkamu da don o don yaasa u bɛ se ka bɔ nin yɔrɔ ninnu na cogo min na Turki jamanakuntigi n'o o ye Recep Tayyip Erdogan ye ale y'a yira kunungo ko min ye Israel premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye ko foyi t'o ni Hitler cɛ k'o ye maafa min kɛ nin ye ko o ye maafa damatɛmɛ yɛrɛ de ye ko wa fana ko u ye bombardement minnu kɛ ka yɔrɔw cili minnu kɛ k'u bɛ maa hakili lajigin Hitler ale ka waleyaw la maa 1,100 ko o de fatura sifinw na denmisɛnninw na ani musow la ko wa fana ko min ye diɲɛ seleke 4 kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin olu ka nin ko in ma yaasa a ko bɛ se ka lajɛ cogo min na ji ɲɛma jɔlen na Faransikaw fɛ yen olu ka maa min bɛ yen n'o o ye Eurowari yɛrɛ sigi sen kan ni o ye Jacques Delors ko ala ale ka kalifa minɛna a ka so a yɛrɛ denmuso n'o o ye Martine Aubry ye o de ye kibaruya ta k'a di maaw ma Senegalikaw fɛ yen maa 99 ko o de kɛlen don maa 79 o de kɛlen don k'u kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ olu fɛ yen o maa 79 in na 10 kɔni b'a la sa olu ye maaw ye maa minnu jɔyɔrɔ bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ sabula u ka premier ministre min bɛ fanga kunna nin waati na n'o ye Amadou Ba ye ko ale b'a la u ka ndolatira kɔrɔ n'o ye El Hadji Diouf ye o b'a la ka taa se Ousmane Sonko ma sɛbɛn minnu dilen filɛ nin ye tan n'o o ye sɛbɛn 79 ye olu bɛɛ lajɛlen kan ka sɛgɛsɛgɛ u ka sariya sonba fɛ ka kɛ ni 20 janvier nata in ye ne ale ye jaabi min b'o la maa minnu tɔgɔ mana na ta o la sa o de bɛ se ka kɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye wɔlɔfɔw fɛ yen kalatala maa ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo ŋaniya ɲinina minnu b'a fɛ ka jamanakuntigiya ɲini o sɛbɛn dali ka t'i yɛrɛ sɔrɔ nin darawuli la
k'a bɛ faamu ko sabula min ye ɲɛmaaw ye n'olu bɛna bɔ fanga la nin cogo la u b'a kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la yaasa jama ka caya ko ka fereke u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ sinsin cogo min na fanga kunna nka ko nin sen ta k'u ma da la n'o bɛna se ka ɲɛ sɔrɔ sabula jamanadenw bɛɛ lajɛlen sɛgɛnnen don u ka kalata ko kɔni ye février kalo tile 25 san 2024 o bɛ kɛ Sénégal a n'a dugumisɛn o bɛ kɛ Sénégal faaba a n'a dugumisɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u ka kunnafonidilaw kɔni ko olu yɛrɛ ma min faamu o ye k'a fɔ maaw bɛ kuma caman fɔ u ka kibaruya di siraw fɛ maaw bɛ waleya caman fɔ i bɛ ko caman mɛn politiki mɔgɔw da ko fara ɲɔgɔn kan ko k'a ye k'a fɔ ko nin jama ka taa tancogo la ko a bɛna na danabaliya ye ko wa ko n'i y'a jateminɛ fana ko maa kelen o kelen ni maa 79 na k'a bɛɛ lajɛlen ye sefa wari miliyɔn 30 o de da ko n'i y'o miliyɔn 30 ta k'a lajɛ sa ko a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo miliyari 2 a n'a kunkanfɛn na ko n'i dun ye wɔlɔfɔw ɲininka k'u b'a fɔ ko sɛgɛn bɛ yen ko degun bɛ yen ko nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jamanakuntigiya ɲini ko bɛ taa wolo mun na ko don nataw dɔrɔn de bɛ se ka o jaabi di Sénégalikaw olu ma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan fana an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko min ye keɲebakaw ye olu kɔni caman u ye damakasiw kɛ an ye u y'a yira an na k'a fɔ ko degun caman bɛ u kan u ka ba n'o o ye Faleme ye ko ale tiɲɛnen don min ye keɲebaka dɔ ye ale kɔni bɛ tunga la nka a y'an wele bi k'a fɔ k'a kun nana congé la yan congé in bɛ ban waati min ale taatɔ a yɛrɛ ye degun minnu ye a ɲɛ na an ka jɛ ka an balimakɛ ale lamɛn n'o o ye Nuhu Sisoko ye. Comme y'a fait n tɔgɔ ye Numu Sisoko n bɛ bɔ Kayi région na Keɲeba cercle la Jalafara commune de Jalafara n wolodugu o ye Berola ye n bɛ Faleme Bada la o degun mun b'an kan bi o de ye siniwaw o kɛlen bɛ ka n b'a fɔ cogo di anw ka baji bi a tɛ se ka kɛ foyi ye i tɛ se ka nakɔ sɔn n'a ye a ji tɛ se ka min jɛgɛ t'a la baara dun ka ca dɛ ba nafa ka bon kojugu ba nafa ka ca parce que dɔ bɛ yen o dahirimɛ ye mɔni de ye dɔ bɛ yen o dahirimɛ ye a ka ca kuwa ba nafa de ka ca kuwa wala da tɛ se ka ci ba nafa bɛɛ ma mais bi bi in na siniwaw kɛlen bɛ ka anw ka ba ka a tigiya ta n bɛ se k'a fɔ cogo de la n ba dugu bɛ sitaw ye bon k'a fɔ ko n bɛ ko fɛ de bi n bɛ Espagne de mais ne bɔra n ka dugu la 15 octobre passé ne yɛrɛ siɲa kelen ta Keɲeba siniwa ko la pour ka taa convocation tigɛ siniwaw kama i y'a faamu donc a degun bɛ dugu minnu kan k'a fɔ siniwa bɛ baara kɛ dugu minnu an fan fɛ bi ni mɔgɔw bɛ yen olu ni degulen don mais c'est tout ye parce que u ni dugu ɲɛmɔgɔw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a fɔlɔ anw ka dugu bɛrɛw la bɛ fɛn fɛn kɛ fɔlɔ n'a b'i yɛrɛ bari fɔlɔ de ma bɛrɛw la o b'a la siniwaw bɛ yen f'u commencera sisan ka yɔrɔ dɔw fɛɛrɛ siniwaw ma ka mɔgɔw ka forow fɛɛrɛ siniwaw ma ne Numu Sisoko de fɛla fɔli ye dɛ u commencera sisan ka yɔrɔ dɔw fɛɛrɛ siniwaw ma mɔgɔw ka forow bɛrɛw la Farinkunda Baye Arabajanya Keɲeko olu de bɛ Jalafara commune kɔnɔ siniwaw ka tiɲali ka ca ninnu ka yɔrɔ ninnu la bi dɛ mais n b'a fɔ cogo di se bɛ mɔgɔ minnu ye dugu kɔnɔ a bɛ komi olu de ni siniwaw ninnu bɛ baara la a man di minnu ye se t'olu ye bon o ma nɔgɔn dɛ bon baadafɛ mɔgɔ caman bɛ kule la i b'a sɔrɔ jukɔrɔmɔgɔw sisan an ni Sénégal de bɛ dancɛlaba in na Sénégal bɛ fan kelen fɛ Mali bɛ fan kelen fɛ bon mɔgɔ caman bɛ kasi la bako in na bi a degun de bɛ sila olu ma a nafa tɛ sila olu ma bon siniwaw bɛna dɔrɔn ka warini sara n fɛnɛ ka nin dugu minnu tɔgɔ fɔ u bɛna ka warini sara dɔrɔn ka diyagoya u b'a f'i ye fana ko diyagoya i sɔnna a ma sɔn baara in bɛ kɛ wala kuma ne ye maninka de ye bamanankan man diya n da kosɛbɛ mais fɛn fɛn n'a ye mɔgɔ degun i yɛrɛ kɔni b'a lɔ ko mun b'a degulen hali n'i t'a ka kan mɛn i kɔni bɛ se k'a lɔ k'a fɔ ko kɛlen bɛ degun de ye bon anw minnu bɛ kɔfɛ anw b'a kɔlɔlɔ dɔn kɔlɔlɔ mun b'a la anw b'a lɔn mais a bɛ komi minnu bɛ yen anw mana fɛn fɛn fɔ u b'a fɔ de hɛ k'olu bɛ kɔfɛ dɛ bon an dun bɛɛ de ta ye Mali in ye o de kɛlen ka ne dabali ban an bɛɛ de wolodugu to donc e bɛna ko dɔ kɛ sisan a man ɲi anw b'a fɔ nin to ye e b'a fɔ ayi olu bɛ kɔfɛ dɛ an fana an bɛɛ de ta ye Mali in ye dɛ an wolodugu an bɛɛ de ta ye ɲɛ alhamdulilayi Asimi de Mali bɛ kunna bi a ka dɛmɛ lase an fana ma siniwa ko kɔlɔlɔ mun b'an da la fo bɛ se ka bɔ yen u kana an ka ba lajɛ bani
en tout cas Kenyaba koni balo Kenyaba ba kalama Jalafara ba kalama halika iba kalama mais kon fen koni be sino ko na koni tese rolo ne mais koni ba kalama ne numu so koni fala afala ne tagara Kenyaba ka communication tege sino kama mais sino mantaka communication koni jabi katila ka communication di o kerana ko fede anga dugutigo mo ko ta nya fo ke sino ko la dugutigo fana mantaka bo ko ka dun ko jude wala kuma manogon quoi mbese ka ninde fiye en tout cas an ko ka nyamo ba kalama merlanga ba kalama préfet ba kalama abe ba kalama alaka mali kolo sumaya alaka jamana kuntigi mumba kunnabi alaka jamana mara mumbu hakilila alako yiriwa hakilila ambe be wasini maliyenya bi ko fiye ambe jamana fango duna fango fambe ambe wasini maliyenya je telema asimini gouvernement mali be andu ko la mali ko la mais hali bi ko re ban fanfe o de sino ko e kaske ko doni banku o do salamu alaykum warahmatullahi barakatuh alaka sawni wanda mbema Numu Sisoko ale be Kenyeba mara la a y'a yira k'a fɔ ale bɔra yan mɛ min ye u ka dugu kɔni baw bɛ ka tiɲɛ ye min ye Kenyebaka caman ye weleli kɛ k'a fɔ an ɲɛna ko min ye waleya in ye ko a bɛ sen na degun caman bɛ u kan n'Ala sɔnna a ma ɲɛmaa minnu bɛ Kenyeba kɔnɔna na an na an sen bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka taa se olu fana ma yaasa u ka ɲɛfɔli k'an ye papiye mun bɛ sinuwaw bolo a ko bɛ cogo di yaasa an bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na n'Ala sɔnna a ma su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ débat kɛnɛ kan débat ale fana yan'o cɛ fana min ye kibaruya kura minnu mana na sɔrɔ an na dɔ fɔ aw ɲɛna o la ka hakililajigi dɔw fana kɛ a k'an bɛn su in na. Sanubatigi tununa sayate jontola satole waribatigi tununa sayate jontola isatole famade gedana kasi kongo tokorola kasi mandi dade o